Araba février kalo kilita an shegi samba fla ani mowa ani woro DMS-TV channel so honichi oni nyantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli antan no bankan bagana lamɛbaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani mali kɔkan an ka don kibaru ni o wagati seli sana an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ne na carilen ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fako bi mi yɛrɛ kɔni aka mali fintigila ka olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa mi yɛrɛ kɔni bambaci walima ye ka olu si latuni ka bɔ an ka mali jamana kɔnɔ na wali mɛ kɛ sababu ni ka mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukum de la tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 mi yɛrɛ kɔni an ka mali état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état major b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 ko mi yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw ye k'olu opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nampala secteur yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ko fɔlen bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état major ka kɔnɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka mali fintigilakaw bolo ka d'a kan ko opération in senfɛ min an ka mali fintigilakaw k'u sera ka bambaci walima caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ an ni na ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 sɔgɔmada fɛla yɛrɛ kɔni fɛ min ye bambaci walima olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka mali brigade de gendarmerie min yɛrɛ kɔni bɛ kalan na localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ yanfoli la cercle la ni nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Buguni région yɛrɛ de kɔnɔ na yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni brigade de gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni k'olu m'u sigi dɔrɔn ni ka bambaci walima ninnu la u ka wale jugu yɛrɛ kɔnɔ ko gendarmerie maa nin fɛnɛ u cɛsiri bambaci walima nin yɛrɛ kɔni kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa nin yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 su ne ka dugu jɛ tɛrɛn na février kalo tile 16 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni bambaci walima dɔw olu kɔni nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka mali fintigilakaw ka poste de sécurité yɛrɛ kɔni ma min bɛ Mamasoni localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin bambaci walima yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tun bɛ fɛ ka n'a fɔ k'u bɛ attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka nin poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma wali min kɛra sababu ni o bambaci walima n yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na teliya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni sunkalo yɛrɛ kɔni ka kɛ hɛrɛ ale ni damu kɔnɔna na an ka mali jamana kɔnɔna na o ko hukum de la tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka mali gouvernement maa dɔw yɛrɛ kɔni ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ale ni firinisani ko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa an ka jamana suma mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ suma min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o nana sunkalo yɛrɛ kɔni kɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye suma ni yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye a kana na gɛlɛya kosɛbɛ cogo mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka i ka sanu yɛrɛ kɔni kɛ ni sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kari tɛmɛnen février kalo tile 15 su ni ka dugu jɛ tɛnɛ na février kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni o kɛra suguni kura yɛrɛ kɔnɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Medina quartier la ni o bɛ an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka mali firinisani ko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale ni an ka mali lakana ko ministre ni o kɔni ye général Dawudu Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wulila ni ka taa suguni kura yɛrɛ kɔnɔna walasa tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛra ka se lahalaya minnu yɛrɛ kɔni ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen don ale ni k'u ka jugɔlimadon kɛ ni ka ɲɛsin maa o maa maa minnu yɛrɛ kɔni ka feerefɛnw tiɲɛna tasuma jeni yɛrɛ kɔni senfɛ suguni kura yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na fɔ ko bi Burkina Faso jamana kɔnɔ na Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukum de la ko sibiri tɛmɛnen février kalo tile 14 san 2026 ko bambaci walima dɔw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Titaw ville yɛrɛ kɔni ma ni nin yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso nord yan fanfɛla de la o bambaci walima minnu yɛrɛ kɔni taara u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin ville kofɔli yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ k'olu kɔni nimisara u ka ko in na ka da kan min yɛrɛ kɔni Burkina Faso fintigilakaw olu cɛsiri ni maa ni yɛrɛ kɔni kama wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka bambaci wale maa caman yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ale na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala wala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na min
aka mali fintigilakaw olu cɛsirilen sanga ani wagati ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an mali jamana kɔnɔdenw ka se ka ani an bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 ni yɛrɛ kɔni an ka mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 komi an ka mali fintigilakaw k'olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Napala localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan ka mali fintigilakaw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana zone stratégique yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tule ale ni Akub localité yɛrɛ de kɔni na ko wa ni localité fila ni yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw taara bɔ a kalama k'a fɔ ko localité fila ni yɛrɛ kɔni yɔrɔ ye Bamaci wali maaw yɛrɛ kɔni bolo n'u tilala u ka attaque wali jugu ni yɛrɛ kɔni u bɛ boli ni ka t'u dogo ni yɔrɔ kofɔlen ni yɛrɛ de kɔni kabini an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra o kalama u ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka t'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ localité kofɔlen ninnu kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ min an ka mali fintigilakaw olu tun bɛ opération de ratissage yɛrɛ de kɔnɔ opération de ratissage min yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ ni Bamaci wali maa ni yɛrɛ kɔni kan kabini bɔ kɛra ninnu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni an ka vecteur ayiwa olu ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin ko Bamaci wali maa yɛrɛ kɔni faraku ni yɛrɛ kɔni kɔfɛ bila min yɛrɛ kɔni bɔra o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw k'u sera ka Bamaci wali maa caman bɔnɛ ani na ko bolodara kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ kan ni o dɔw yɛrɛ kɔni arme automatique ye munition mara yɔrɔ fo ka taa se matériel dɔw yɛrɛ kɔni ma ni matériel ni yɛrɛ de kɔni sababuya la Bamaci wali maaw b'u ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ a yirala k'a fɔ k'an ka mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko Bamaci wali maa caman bɔnɛni ani na kɔfɛ yɛrɛ kɔni k'u sera ka u bolo da ni fɛnba ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw ale bɛ sinsin ko kura ye a ka layidu yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye ale ni an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka taa Bamaci wali maa ni yɛrɛ kɔni nɔnna minɛ f'u dogonyɔrɔ labanw yɛrɛ kɔni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛ u ka lakana sabati état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛ ni opération fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ o bɛɛ kɛ kun de ye walasa ka se ka fɛn latigɛ min ye mali état yɛrɛ kɔni ale ka sariya ka boli jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kan lakana ko fɛnɛ ka se ka o sabati mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛ u ka lakana yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati an ka mali gendarmerie ma wɛrɛ kɔni ka brigade min yɛrɛ kɔni bɛ kalana localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ yan foli la cercle de kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ Buguni région yɛrɛ de kɔnɔna a yɛlɛ k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin gendarmerie ma wɛrɛ kɔni ka ni brigade yɛrɛ kɔni ma fo kalana localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na serew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko tɛnɛ don février kalo tile 16 san 2026 sɔgɔmara marafɛla de ka ɲɛ wɔrɔ wagati yɛrɛ de kɔni ko marifa ci mankan yɛrɛ kɔni tun bɛ ka mɛn ni yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni na ko marifa ci mankan yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tɛmɛ gendarmerie ma ale ni Bamaci wali maa ninnu de ni ɲɔgɔn cɛla la wa susu localiw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni nana ni attaque kɛ ko Bamaci wali maa yɛrɛ de kɔni kun ko gendarmerie ma wɛrɛ kɔni ka brigade min yɛrɛ kɔni bɛ ni yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni na olu ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ kun ma u kɔni kɛra sababu ye u sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Bamaci wali maa yɛrɛ kɔni kunna fo Bamaci wali maa yɛrɛ kɔni u y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna na se an ka mali fintigilakaw ni yɛrɛ kɔni na u bolila ni ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na o wagati in na bilafɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque yɛrɛ kɔni ko la o ye ko mobili fila ale ni moto caman yɛrɛ kɔni jenini ye kan ka gendarmerie ma yɛrɛ kɔni ka brigade maaw ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko maasi yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ni o yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye an ka mali jamana kɔnɔdenw bolo ko kabini marifa ci mankan yɛrɛ kɔni jɔra min yɛrɛ kɔni kalana population maaw yɛrɛ kɔni olu bolila jɔra ni ka bɔ ka taa gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la walasa ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ tasuma ninnu yɛrɛ kɔni fagali la ko kalana sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka ni wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni walasa ka se ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni baara in yɛrɛ kɔni na ko kɛra sababu ye n'u sera ka tasuma yɛrɛ kɔni faga joona ale ni papier minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ gendarmerie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka o papier yɛrɛ kɔni kisi jenini ma fo ka taa se gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ka baarakɛminɛn caman yɛrɛ kɔni ma ko tasuma yɛrɛ kɔni fagali joona o kɛra sababu ni ka o minɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi jenini yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra nisɔndiyakoba yɛrɛ kɔni gendarmerie maaw ale ni kalana sigibaa maaw bolo k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kalana localité yɛrɛ kɔni bɛ an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko wa halisa an ka mali fintigilakaw olu bɛ wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ maa caman y'a faamu k'a fɔ ko ni fintigilakaw ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni Bamaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni ko bɛ kɛ sababu ye ni
ni kɛlɛba yɛrɛ kɔni bɛ bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kana ka kalana sigibaa ma yɛrɛ kɔni farali gendarmerie ma kan walasa ka se ka tasuma yɛrɛ kɔni faga teliyara o kɔni kɛra sababu ni ka minɛn caman yɛrɛ kɔni kisi jenini ma minɛn minnu nafaba yɛrɛ kɔni bɛ a la gendarmerie ma yɛrɛ kɔni bolo kosɛbɛ. Alisa an bɛ to Bamaci wale ma ka attaque ko yɛrɛ kɔni hukumu na a yirala k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 su ni ka dugu jɛ tɛnɛn na février kalo tile 16 san 2026 ko marifa cimanga yɛrɛ kɔni mɛnna Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamasoni poste de contrôle yɛrɛ kɔni yɔrɔ la sere caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kɔfɔlen sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bisigɛ bɛ kɛ k'a fɔ ko mani yɛrɛ kɔni Bamaci wale ma ko le taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de sécurité yɛrɛ kɔni ma min bɛ Mamasoni localité yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région de kɔnɔna na ko attaque yɛrɛ kɔni daminɛna kari dɔw février kalo tile 15 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 wagati de ko wa kabini wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na fo ka taa se sufɛla 0 yɛrɛ kɔni ma ko marifa cimanga yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɛn Mamasoni poste de sécurité yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko marifa yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ci an ka Mali fintigilakaw ale ni Bamaci wale ma yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛla la kan ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri ka baara kɛ kɔni ma ale ni o ka teliya yɛrɛ kɔni o kɔni kɛra sababu n'u kɔni ye tatugu Bamaci wale mani yɛrɛ kɔni na fo mani yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko tɛna se an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni kɛlen Bamaci wale ma u bolila ni ka taga ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na nka o n'a taw o y'a sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni don tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni don Bamaci wale mani kunna ka ban ko tɛnɛn don février kalo tile 16 san 2026 ko Mamasoni poste yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo de kan ko wa basigi yɛrɛ kɔnɔna na localité kofɔlen in kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw u kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni bila ta u continuer ni ka ratissage yɛrɛ kɔni kɛ zone kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa Bamaci wale ma minnu yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɔnɛ u ni na ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Bamaci wale ma u kana n'a fɔ k'u bɛna na ni ɲɔgɔnna attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de sécurité yɛrɛ kɔni ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Bamaci wale ma olu b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni cɛ nka o n'a taw ta min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don u pɛrɛnnen don sanga ani wagati ni ka Bamaci wale mani yɛrɛ kɔni ma kɔnɔ o de la kuma caman Bamaci wale mani yɛrɛ kɔni ka binkani walew si tɛ ɲɛ sɔrɔ ka d'a kan min an ka Mali fintigilakaw u pɛrɛnnen don sanga ani wagati kɛlɛ yɛrɛ kɔni kama ka sanga ni silamɛw ale ni chrétiens yɛrɛ kɔni ka sunkalo yɛrɛ kɔni masuruyalen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement membre dɔw yɛrɛ kɔni olu taara tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 an ka jamana suma mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa lajɛ n'a sɔrɔ suma minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka sunkalo kalo in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka gouvernement membre yɛrɛ kɔni taara ni contrôle min yɛrɛ kɔni kɛ an ka suma mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni na o kɛ kun de ye walasa sumako fanfɛla yɛrɛ kɔni na basigi ka ye o ko in yɛrɛ kɔni na sugu kɔnɔnaw la ale ni fɛɛrɛ ka latigɛ sɔngɔ minnu yɛrɛ kɔni fɔra sumaw yɛrɛ kɔni na ka sanga ni sunkalo in yɛrɛ kɔni o sɔngɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka respecter feerekɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka gouvernement kɔni ye délégation min yɛrɛ kɔni bilen ni ka taa ni suma mara yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni lajɛli yɛrɛ kɔni na o délégation yɛrɛ kɔni ko ɲɛmɔgɔlen don an ka premier ministre de fɛ ni o ye Général Abdoulaye Maïga ko Général Abdoulaye Maïga ale kɔni fɛnɛ kun accompagné don an ka Mali feereli sanni ko ministre de fɛ ni o ye Musa Alassane Diallo ye wa an ka ni ministre ba fila nin yɛrɛ kɔni u taara an ka SMD ale ni société Gako yi maaw yɛrɛ kɔni ka entrepôt yɛrɛ de kɔni na walasa suma minnu yɛrɛ kɔni maramɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ suma nin yɛrɛ kɔni bɛ sunkalo yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na premier ministre ale ni feere ni sanni ko ministre yɛrɛ kɔni ɲɛ yɛrɛ kɔni dalen ni entrepôt nin yɛrɛ kɔni sumaw yɛrɛ kɔni ka o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko suma minnu yɛrɛ kɔni maramɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'a kan ka sunkalo kalo bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko suma minnu bɛ jamana kɔnɔna na u bɛna na labɔli yɛrɛ kɔni kɛ sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o dabɔra an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de kɔni ta la ɲani sunkalo yɛrɛ kɔni cɛ ni o mesure nin yɛrɛ kɔni ye taxe conjoncturelle à l'importation ni o ye TCI yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni o taxe appliqué ale ni douane yɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye suma ninnu dole o papier ko yɛrɛ kɔni teliyali yɛrɛ kɔni fo ka taa se suma yɛrɛ kɔni tilali yɛrɛ kɔni na ni k'a di feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ma min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni o ye nin baaraba nin yɛrɛ de kɔni kɛ ɲani sunkalo yɛrɛ kɔni cɛ walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ walasa sunkalo yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ suma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni donna jamana kɔnɔna na ka ban wa o ko in yɛrɛ de kɔni bɛ ka nɔgɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi feere ni sanni ko ministre ni premier ministre yɛrɛ kɔni ka nin visite in senfɛ o y'a yira k'a fɔ k'u nimisi wasara kosɛbɛ ka d'a kan u y'a ye k'a fɔ k'u kɔni ye sɔngɔ min fɔ feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ko suma ninnu bɛ ka feere o sɔngɔ ninnu de la ko suma dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka feere sɔngɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka sɔngɔ fɔliw yɛrɛ kɔni dugumana yɛrɛ kɔni na ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye an ka ministre fila nin bolo ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana se ka suma yɛrɛ kɔni sanni sunkalo in kɔnɔna na
mi ye premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale bɛ feere ni sanni ko ministre yɛrɛ kɔni fɔ ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni a ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni na walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ sunkalo ka kɛ hɛrɛ ale ni damu na Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye premier ministre a bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka munɲu yɛrɛ kɔni ma nin wagati in na wa a bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ ka munɲu yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale b'i profiter ni tagali yɛrɛ kɔni fɛ i k'a laɲini kɛ an ka Mali feere ni sanni ko yɛrɛ kɔni ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko sumaw yɛrɛ kɔni bɛ ka feere sɔngɔ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a continuer ni ka feere o sɔngɔ kelen na Mali jamana kɔnɔna na ni sunkalo in kɔnɔna na wa a bɛ tila ka duwawu dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko chrétien ale ni silamɛw yɛrɛ kɔni ka sunkalo yɛrɛ kɔni ko ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ kɔni na jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don ka d'a kan sunkalo ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen hakilina sigilen don ni sumaw yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko ye jamana in kɔnɔna na i n'a fɔ an kun y'a lase aw ma cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko kari tɛmɛnen février kalo tile 15 su ne ka dugu jɛ tɛnɛndo la février kalo tile 16 san 2026 ko tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sugu ni kura yɛrɛ kɔnɔna ni ye sugu ye Medina Kura quartier yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ an ka Bamako yɛrɛ de kɔnɔna na tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka sugu fan caman yɛrɛ kɔni jɛni wale min kɛra sababu ni ka cɛniba yɛrɛ de kɔni don feerekɛlaw ka feerefɛnw yɛrɛ kɔnɔna a la k'a fɔ ko ni tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sugu ni kura yɛrɛ kɔnɔna k'a bila ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna maa si ma jogi wa maa si ma bɔ ni ani na ko nka ko feerekɛla minnu yɛrɛ kɔni ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni tun bɛ sugu in yɛrɛ kɔnɔna ko tiɲɛni caman yɛrɛ de kɔni donna olu ka feerefɛnw na kosɛbɛ wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don u ka wariw la hakilina jiginna a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati yɛrɛ de kɔni ne ko alerte yɛrɛ kɔni dira k'a yira k'a fɔ ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sugu ni kura yɛrɛ kɔni na ko kabini alerte yɛrɛ kɔni dira dɔrɔn miniti damadɔni o kɔfɛ yɛrɛ kɔni min ye tasuma nin yɛrɛ kɔni ye k'olu sin ka cari ten ni ka yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ne ka d'a ka fiɲɛ yɛrɛ kɔni tun bɛ tasuma in kɔrɔ kosɛbɛ o kɛra sababu ni ka tasuma in yɛrɛ kɔni ɲaga ka carili yɛrɛ kɔni teliya wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni ka feerekɛ kiosque yɛrɛ kɔni yɛlɛma ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ charbon mugu yɛrɛ kɔni ko ka sanga ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni fanga boyalen min yɛrɛ kɔni an ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni olu ye minanbaw yɛrɛ kɔni de an ka sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka u dɛmɛ tasuma in fagali baaraw la ko sapeur pompier maaw olu ni gendarmerie ale ni police nationale maaw yɛrɛ kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma walasa tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛlen don yɔrɔ minnu na ka olu yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni lakana sabati ɲɔni tasuma faga ka daminɛ ko min yɛrɛ kɔni sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni jenina suguni kura yɛrɛ kɔni na olu y'u tila yɔrɔ 7 yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ zone d'intervention yɛrɛ kɔni walasa ka se ka tasuma in yɛrɛ kɔni fagali baaraw teliya kosɛbɛ ko sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni secteur fɛn fɛn yɛrɛ kɔni labɔ u ye mobili pompe 2 yɛrɛ de kɔni di o secteur kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko wa min yɛrɛ kɔni sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni olu ye nin don kofɔlen su kilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ tasuma in fagali la ka d'a kan tasuma in yɛrɛ kɔni kun fanga kun ka bon kosɛbɛ wa sapeur pompier maaw y'u cɛsiri ne ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa tasuma in yɛrɛ kɔni kana na se sow yɛrɛ kɔni ma maa minnu ka sow yɛrɛ kɔni kun bɛ suguni kura yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko kabini tasuma fagali baara in yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali gouvernement membre 2 yɛrɛ kɔni wulila teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa tasuma yɛrɛ kɔni faga yɔrɔ la an ka gouvernement membre 2 minnu yɛrɛ kɔni taara o ti dɔwɛrɛ an ka Mali lakanako ministre ni o ye Général Dawudu Hali Mohamedine ale ni an ka Mali feere de sanniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ni maa fila ni yɛrɛ de kɔni wulila ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na kabini Général Dawudu Hali Mohamedine yɛrɛ kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na daminɛ walasa nin tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni dabɔra ko min yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɛrɛ kɔni dɔn wa lakanako ministre bɛ kuma an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni ka u ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin feerekɛlaw ma minnu yɛrɛ kɔni ka feerefɛnw tiɲɛna ni tasuma mɛnɛ in sen fɛ a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jateminɛ yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la walasa an ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni yɛrɛ kɔni ye tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛlen sugu kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o kow yɛrɛ kɔni na feere ni sanniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko ni tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra suguni kura yɛrɛ kɔni na k'a nana ni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni ye feerekɛlaw ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni na ko wa ko in yɛrɛ kɔni dusuma kasikoba ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bolo Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sunkalo tɔ yɛrɛ kɔni tɔli tile damadɔni dɔrɔn yɛrɛ kɔni ko feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ka ni feerefɛn nin yɛrɛ kɔni tiɲɛni ni o kɔni feerefɛn nin yɛrɛ kɔni takun kun ye ka sunkalo kalo yɛrɛ de kɔni kɛ k'o kɔni ye tiɲɛniba de ye feerekɛla ninnu bolo k'a bɛ tiɲɛni don jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni na wa basigi min yɛrɛ kɔni bɛ du yɛrɛ kɔni kɔnɔ na a b'o basigi in fɛnɛ tiɲɛ k'ale la sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw ye minnu ka minɛnw yɛrɛ kɔni tiɲɛna ni tasuma mɛnɛ yɛlɛni kɔni sen fɛ olu dusuma kasi dɔ n'a tɔw ta min yɛrɛ kɔni ministre ale ye kuma dɔ yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni u la nisɔndiya dɔɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni o dɔw ye maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sugu géreli baaraw kɛ quartier ninnu yɛrɛ
yɛrɛ kɔni notable fo ka taa se commerçant yɛrɛ kɔni ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ma holu yɛrɛ kɔni bɛ ka bila sen kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye ni feerekɛla ninnu ye cɛnni minnu donna u kun ka se ka wadimi yɛrɛ kɔni k'u la ni jɛkulu ni yɛrɛ kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni kɛ o fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni laɲini ye ko ba fila de ni o de ye cɛnni donna feerekɛla minnu yɛrɛ kɔni kun tasuma jeni yɛrɛ kɔni senfɛ ka dɛmɛ telima yɛrɛ kɔni don olu ye ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ni feerekɛla ninnu yɛrɛ kɔni olu ka continuer u ka feere baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa o man yɛrɛ kɔni ka feereli baaraw yɛrɛ kɔni kana na jɔ wagati kuntagalaw kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔma don bɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ka minɛnw yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma jeni yɛrɛ kɔni fɛ ni wagati yɛrɛ kɔni na ka kan Mali jamana kɔnɔden an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni feerekɛla nin yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ u ka nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na Yiri bɛ da sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani ka hakililaw di hakilina diyaraw ye wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ni yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛnni dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati